Septembre 1960, septembre 2020. Notre chère patrie, le Mali, a 60 ans. Koutiala. Dimanche 27 septembre 2020, retrouvons-nous tous au centre des spectacles de Koutiala sur la route de Ségou à partir de 14h. À ne pas manquer, ils seront là. Josué Goïta, Marie-Noël Dambélé, les chérubins de Ségou, Bala Dambélé et Danaya Koulibaly. Ticket 1000 francs CFA et 500 francs pour les enfants, carte 2000 francs et 5000 francs pour la carte VIP. Tous ensemble avec Danimas Production pour célébrer le Mali. Un peuple, un but, une foi. Bonjour, bonsoir ici. Moi c'est Josué Goïta. Je vous donne rendez-vous à Koutiala le 27 septembre 2020 à la grande salle de spectacle Zanga Koulibaly. Un grand concert nous y attend à la gloire du roi des rois, le Seigneur Jésus-Christ. Merci. Balma kanlo mobela dilen fu neto Josué Goïta ani mbe kumana bi ka awele ko ambe concert la bena concert mi bena ke Koutiala ni ala sonama septembre kalo kle mois ani wolonfla no dimanche natae avec Koutiala Yoruba mina abufuma ko grande salle de spectacle Zanga Koulibaly mbe awbela dilen wele ko anga nyongo soroye kata noroba ani bunyaba ko segi ensemble la fama awnije. Septembre kalo san ba kelen ni kɛmɛ kɔnɔntɔn ni bi wɔɔrɔ septembre kalo san ba fila ni mugan an faso maliba ye san bi wɔɔrɔ sɔrɔ. Koutiala. Carré dun septembre kalo tile mugan ani wolonfila Danimas Production ye concert belebeleba labɛn aw ye Koutialakaw fɛ yen. A bɛ kɛ salle de spectacle kɔnɔna na Segu sira la nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati. An ka artiste welelenw Josué Goïta, Marie-Noël Dambélé, Segu chérubins Bala Dambélé ani Danaya Koulibaly. Danimas Production. Donc Sara, ticket est kɛmɛ fila ye denmisɛnninw ta ye 100 carte ale ye 400 ye ani carte VIP ale ye darasi 1000. Danimas Production. An bɛɛ lajɛlen ka jɛn ni Danimas Production ye ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya seli kɛ ɲɔgɔn fɛ. Jamakulu kelen, kun kelen na kelen, hakilina kelen.